Mamma ti surasu fɛ hali ni ye seko woloden a ti fɛ ni se da ka foyi la ni ti surasu fɛ seko ti fɛ yɔrɔ kɔni baara to kɔfɛ surasu tɛ dɛ surasu kanubaw wallahi kɛra mɔgɔ ma ye seko ka dayɛlɛlen du ye seko bi fɛ su ani tile nka ni ti surasu o fana Seku Lasana Kanɛ bɔra maabaw de la Seku Lasana kɛra maaba ye a ma bali a na a bɔra a la ka kɛ a ye Seku Lasana Kanɛ kunun bɛ se ka dɔɔnin fɔ ne ni Seku Lasana Kanɛ jɛra a bɛ sɔn ka san 40 bɔ awɔ an bɛ jɛ la Seku Lasana Kanɛ ye Ala de jira mɔgɔw la fɔlɔ ka waliyu jira mɔgɔw la ka Ala ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye kabini a daminɛ ni mɔgɔw ko Segu y'o dugu de ye n'i y'a daminɛ min dara ciba kan Magan o ɲɔgɔnna de dara Seku Lasana ka Segu ya a ye gɛlɛya sɔrɔ gɛlɛya kɔni tɛ komi ɲɔgɔnna dara Sena Mamadu kan Magan o ɲɔgɔnna de dara Seku Lasana ka Segu ya ciba tilala ka yɛlɛma ka kɛ kiraw bɛɛ ka ɲɛmaa ye o mana Seku Lasana fana yɛlɛmana ka kɛ fɛn dɔ ye hali ne ma fɔ mɔgɔ b'a dɔn nka n b'a fɔ mɔgɔ ka dɔn Seku Lasana yɛlɛmana ka kɛ kutubu ye n'a bɛ fɔ ma ko kutubu zamana n'o bi waliyu bɛɛ lajɛlen sanfɛ waliyu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ qualitéw bɛ yen nka waliyu qualité kɛr'i la cogo o cogo i bɛna Seku Lasana Kanɛ ka so i bɛ qualité dɔ sɔrɔ a la i m'o ɲɔgɔnna i ka waliyu la parce que maa ɲumanw taamasiyɛn ye mun ye Ala ka mɔgɔ taamasiyɛn fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye o ye sabali ani majigi ye o fɔlɔfɔlɔ ye Seku Lasana ta ye n'i nana Seku Lasana Kanɛ ka so hali sini sani n'a ka ɲɔgɔn ye i bɛ se ka dɔgɔkun 1 kɛ dɔw bɛ se ka kalo 1 kɛ Seku Lasana Kanɛ y'o fɔ a bɛ san 40 bɔ o don y'a sɔrɔ populaire don a ɲɛmango n'i nana ka so dɔrɔn i b'a ye o don a ko don dɔ bɛ na Ala fɛ o don ne Seku Lasana Kanɛ yeli a bɛ kɛ baara ye dɛ a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɛ a y'o fɔ o don wa a b'o don de la a bɛ wolo min ka bi bɛɛ jigi ye Seku Lasana Kanɛ ye nka Seku Lasana Kanɛ a sɔrɔ man di bɛɛ fɛ dɛ a sɔrɔ man di bɛɛ fɛ ma dɔw la anw yɛrɛ minnu y'a jɛɲɔgɔn kɔrɔw ye a jɛɲɔgɔn sɛbɛw ye ma dɔw la an bɛna a jeli bɛ kɛ problème ye donc k'a f'i ye dɔrɔn Seku Lasana Kanɛ ka Ala ko o sera jɔyɔrɔ la a bɛ se ka min bɛɛ fɔ k'a ban pewu Seku Lasana Kanɛ ka jamana ko n'i y'a fɔ Seku Lasana Kanɛ ye Segu ko yɛrɛ yan'a ka se e bɛ se ka Segu kan e k'o to bani e ka Segu ko to yen bani foyi ma kɛ Segu yan nɔ ko Seku Lasana Kanɛ ka bonya dara kan ni jamana jɔn don ko Seku Lasana Kanɛ ka ma Segu kɛ o tɛ yen donc Seku Lasana Kanɛ ka jamana ko n bɛna dɔɔnin f'i ye n'i y'a fɔ Seku Lasana Kanɛ ye a bɛ étage min kɔnɔ nafolo min b'a fɛ ko ka bɛɛ di Ala ma ko yaasa jamana ka bɔ a ti si a si tigiya la wallahi billahi e ko ten wallahi billahi ne b'o kalama a pɛrɛnnen don ka ja ka jamana ko in na Seku Lasana Kanɛ ye min kɛ dogo la a ka ca dɛ jamana ka dɔrɔmɛ 1 d'a la a saga ti saga ye a misi ti misi ye a yaamɛ ti ɲaamɛ ye a kuranɛ kala ti kuranɛ kala ye a dalalu kala ti dalalu kala ye a lahawla fɔli tɛ lahawla fɔli ye pour que jamana in ka se ka bɔ donc Seku Lasana Kanɛ ka jamana ko a tɛmɛna hakɛ kan wallahi billahi a ka jamana ko tɛmɛna hakɛ kan jamana kanu ti fɔ Seku Lasana Kanɛ na bilen a fɔlen ko jamana ko fa bɛ Seku Lasana Kanɛ la wallahi a ka mɔgɔ ti faamaw ka dɔrɔmɛ na a ka mɔgɔ ti maa wɛrɛ ka dɔrɔmɛ na Seku Lasana Kanɛ wasalen don n'a yɛrɛ ye a wasalen don n'a yɛrɛ Seku Lasana Kanɛ ka wari bi ta yɔrɔ min na Ala ka magasin kɔnɔna don wallahi Ala ka magasin kɔnɔna don maa minnu bɛna ko bɛna ko Seku ka dugawu k'u ye Seku bɛ dugawu k'u ye ka tila ka wari bɔ ka d'u yɛrɛ ma yɔrɔ o tɛ mɔriya ye bilen dɛ mɔri bɛ mɔriya baara de kɛ i bɛna sara a b'i ka baara k'i ye nka Seku Lasana Kanɛ i bɛna fɛ i kungo la i b'i kungo fɔ a b'i kungo fɔ Ala ye Ala b'o dilan a bɛ tila ka wari bɔ ka d'i ma o kumana an bɛ dugawu kelen dɔrɔn de kɛ Dabankile an bɛ dugawu kelen de kɛ o ye Ala ka Seku Lasana Kanɛ sɔn si ani kɛnɛya caman na Seku Lasana Kanɛ Ala ka sɔn si ani kɛnɛya la n'o tɛ maa si tɛ dugawu kɛ ko Ala ka jamana kanu don Seku Lasana Kanɛ na n'i y'o fɔ i y'i dakolo jɛ fu walima i ye kuma fu fɔ nin Gise e yɛrɛ bolo bi a ye nin bɛɛ kɛ jamana ye bi maliyɛnw anw yɛrɛ
seko ye lesɔnba ye mali bɛɛ kɔnɔ e yɛrɛ bolo bi conseil jumɛn b'i bolo k'a di maliyɛnw ma jamana yɛrɛ k'i hakili to cɛkɔrɔba in na se ka mun fɔ Damakile ye nin kuma min fɔ i da sera kuma de ma Damakile ne yɛrɛ bi jɔrɔ ni min ye e y'o de fɔ sisan parce que fɛn kelen dɔrɔn de bɛ yen n'o bɛ se ka seko ka laɲini tiɲɛ o ye ni jamana marabaaw ma dɔn seko ye a bɛ baara min na ni jamanaw ma dɔn seko ye kɔlɔlɔ de b'o la o kɔni jamana bɛ kɛ fɛn min ye an ka t'o fɔ an tɛ se k'o fɔ bilen dɛ k'a fɔ ko seko ko jamana bɛ bɔ ko jamana ma bɔ ayiwa o dalu bɛ yen dɛ seko ko jamana in a b'a ta ni a ni ye a n'a ka nafolo ni jamana marabaaw m'o dɔn seko ye ayiwa kɔlɔlɔ b'o la dɛ Damakile an b'a ɲini ala fɛ ala ma tora jamana marabaaw ka a dɔn seko ye